mais ka fɔ baasi t'i la baasi t'an na kana kuma mɔgɔw la vaccine ko tɛ dɛ vaccine ko sisan ni leçon ko n'i y'o ta vaccine de fɛ ko n'i bɛ kuma kana fɔ anw ayi n ko komi e yɛrɛ ko sisan ko baasi t'i la vaccine ko baasi t'a la ko baasi tɛ ne yɛrɛ la voilà n b'a fɛ tan o kuma ma ban ayi Bakary ka kuma de don ko n kana fɔ tout le monde n kana fɔ anw fana Bakary ko tɛ komi e ka kunnafoni bɛ ni bɛ to k'a fɔ n ko Bakary bɛɛ bɛ na ko n kana fɔ de bɛɛ to de ayi an mɔgɔ saba de tɛ yan voilà mɔgɔ saba de bɛ yen aw bɛɛ ka kunnafoni tɛ ne bolo ayiwa n'i ko ten e ko sisan ko baasi t'i la Bakary ko baasi t'ale la n bɛ fɛ min fɔ ye bi hɔrɔn bɛ nkalon fila kɛ an bɛ tɛmɛ an t'o kɛ baasi ye a fɔlɔ hali degun bɛ kɛ n'i ɲininka ko hɛrɛ sira n b'a hɛrɛ sira a y'a sɔrɔ degun bɛ n kan k'a sɔrɔ kuma dɔ a ma sunɔgɔ yɛrɛ a y'a sɔrɔ n ma sunɔgɔ yɛrɛ o nkalon hɔrɔn bɛɛ b'o kɛ o tɛ baasi ye an b'o tɛmɛ an bɛ pan kunna fana an bɛ pan kunna nkalon filanan hɔrɔn bɛɛ mun b'o kɛ fana an bɛ pan kunna baasi tɛ yen i b'a fɔ hɔrɔn ma n'a dumuni kɛ a ko wala in fara a y'a sɔrɔ kɔngɔ b'a la o tiɲɛ o tɛ yan an bɛ nin nkalon fila tigɛ voilà an b'o nkalon fila bɛɛ hɔrɔn bɛɛ b'o tigɛ mais an b'o to tan bon ne b'a fɔ ko ninnu bɛ kɛ fana hakilisigi kama a bɛ kɛ walasa ka i kumaɲɔgɔn k'aw hakili sigi sabula kuma dɔ ni i man kɛnɛ Ala k'an kisi ni mɔgɔ nana sa ko kɔri baasi ko a bɛ cogo di ni e ko ko a ma nɔgɔya donc jawuli kɛra caman ye siga t'o la parce que i y'a fɔ déjà ko bana ma nɔgɔ donc n'e ko bana ma nɔgɔ minnu kan k'a janto i la ka i dɛmɛ olu bɛ jɔrɔ don a bɛ jɔrɔ donc n'i ko a ka wusa a b'o olu hakili sigi k'a sɔrɔ i degunnen don a b'u hakili sigi a b'a to fana kan ka ko minnu kɛ o b'o kɛ ji ɲɛmajɔ kɔnɔ n'i ko sisan ko kɔngɔ fana t'i la a bɛ don ne b'a bila o minɛ i b'a fɔ ani su i b'a sɔrɔ an bɛ dumuni na n b'a fɔ an na dumuni kɛ i b'a fɔ ala in fara n dumuni kɛ a y'a sɔrɔ i ma foyi dun kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ nin e ɲiyɔrɔ tɛ dumuni kan wa bilen e ɲiyɔrɔ ma fara kan n'a y'a sɔrɔ ni sisan olu kɛlen tɛ ka dumuni caya ka se hakɛ dɔ ma ni gɛrɛla sisan a tɛna kɛ degun ye ayiwa a bɛ kɛ nin fɛn ninnu de kama ɲɛma saamɛw don ani hakilisigi kumaw de don a bilen ayiwa ni nkalon fila kɔni hɔrɔn bɛ b'o kɛ mais a bɛ tɛmɛ ten fana an tɛ maa si jalaki o la an tɛ jalaki kɛ parce que hali Bakary min bɛ sɔn soso la ni kɔni a tɛ sosoli k'a la ayi sosoli tɛ nin na bilen sosoli tɛ nin na y'a mɛn dɛ k'a ko a bɛ tila ka bɛ jaabi y'a mɛn Bakary k'a bɛ tila ka jaabi a fɔ Bakary ye hakilima kuma don ko bamananw ko bagan min yɔrɔ la ko ji filɛ tɛ mais bɛɛ b'a dɔn o bɛ ji min o tiɲɛ a fɔ Bakary hakilima kumaw don bɛɛ kɔni b'a dɔn bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don a bilen sinon bagan kɔni n'u taara bada la ji filɛ tɛ o bɛ min fana fana n'u ka fɛɛrɛ de don walasa k'u mako ɲɛ ninnu ye fɛɛrɛw de ye walasa i mako bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bilen a ti caman di lawuli tiɲɛni kama sabula ne fɔra ko n'an ka dumuni kɛ n'e ko ko kɔngɔ t'i la k'a sɔrɔ kɔngɔ b'i la a degun bɛ e kelen de kan ou bien de o kɔni n'i ko sisan ko bana ka nɔgɔ ka sɔrɔ a ma nɔgɔ i ye maaw hakili sigi de a bilen i y'a faamu bon ne kɔni ka jate la bon adamadenya taabolo la siga t'o la an b'a fɔ ten gasimabaw tɛ c'est comme bamananw ko tiɲɛ fo ka di mais ko tiɲɛ bɛɛ man ka fɔ ko tiɲɛ foli dɔw bɛ kɛ tiɲɛli ye awɔ tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ ko tiɲɛ dɔw foli a bɛ kɛ tiɲɛli ye donc ko tiɲɛ ka fɔli tiɲɛ ka di dɛ mais tiɲɛ bɛɛ man ka fɔ ko ni tiɲɛ bɛɛ fɔra tiɲɛli bɛ kɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra a bila a ka gɛlɛn a kuma ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de adamadenya na a bila ko caman bɛ yen koyi a siga t'o la dɛ ou bien de aw kɔni ko caman bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'o bɛɛ fɔra an bɛ tigɛ ɲɔgɔn na maaya tigɛ da bila ye maaya tigɛ i bɛ taa sɔrɔ nin du caman bɛ yen nɔ sisan a bila n'i y'a kɔnɔ kuma tiɲɛ bɛɛ fɔ min bɛ ka min kɛ min kama k'a bɛɛ fɔ a bila ye maaya bɛ tiɲɛ ayiwa en tout cas du caman bɛ ci dɛ ayiwa banna donc tiɲɛ dɔw bɛ yen nɔ maa b'i datugu i b'i makun ko kuma dɔ bɛ kɛ tan n'a ye awɔ i b'i makun ko bɛɛ b'o dɔn mais a bɛɛ t'a fɔ dɛ o ye tiɲɛ voilà o kuma dɔw bɛ yen nɔ a b'olu to yen bien a b'olu to yen ka pan olu kunna ka maaya kɛ siga t'o la ka mankan suma kɔrɔ tɛ ko an b'a la k'a fɔ ko maaw ka nkalon tigɛ nka a ko dɔw bɛ yen nɔ i b'i da de a kan bila ye ko n'i y'a ye duguden jɛra ka dugutigi bɔgɔ ko kana siga a ma kɛra tana de la
o ci bamano ko tede dan sagora de ko ni dugu dembe jira ka dugu digi bogo ko hali kana siga amagara tanade o dan sagora de dan sagora dan manga sago awo ni ye dan sago ablay dan mo manga sago kuma do abigela awo ko siga bola ire maskini muye ala kana gele ambulo amina bismillah mama andre abla nan biye tarata ye namu juin kalo ye kile muka ani kononton solo samba fila ani mugani kononton namu o fasiriba kone sabani ka fasiri gafo kono mugani kononton o jume ma fa mugani kononton o jume juin kalo kile muka ani kononton samba fila ani mugani kile si akone a fora kanya manyana ayaya lamo afamu desa ayo sangona a fora anyema ayo fora kanya si tawarikala aywa gafo be amba damini le reporter ale musa bi so modana ka damade ale ajira ka fo ko colonel Malik Diaw ko ale bala fe ka finetigu ka tableau kuram me wul ko armée reconstitué ko aba fe ka ko bla sharia do kono ablandan ka ko daga ayo o mimi talike péage ko hukumo ko nana ko baraw belajiri bala ka teme kanye 600 ablandan ayo tabarakallah o modu siribe ko alle fanani demsen tiru na mo demsen ka nyafe nam o ku jera ka bengando ta Malik Kama ablandan ko rujila nam ko docteur Abdourahmane Cissé ko ale bana ka bo a joro la ablay banka bo joro la facendo ayo ni galu do ma woy ayo da iba soro de le babul mati banganzo ayo ko tike ganzo mena ya foti nouvelle horizon ala sementia ka foko kulu min kan ga sigi kulu kele wasa ka Malik kalata ko bala jeli nyene bo o hakli jabo bara mun kan ga ka ko kan o ko bara bi damna biso wonde na Bamako ya ablanda nam o bole ko sa min bi talike docteur Bou Cissé ale doni min kera URD ton kono o ko ni fenye min labena kusbe nyama jo kono URD bulu faram be jine o nyama ko fe oko coronavirus bana kama mali nani boloci fura min ye oko a waati selen mali ma se ka bɛɛ boloci kɛ k'a sɔrɔ fura in waati ma vaccin yɛrɛ b'a fɛ ka tiɲɛ yani k'a to vaccin ka tiɲɛ oko u bɛna a tɔ la segin a bila dan maliyɛn ma sɔn n t'a dɔn mun na nin kelen kɔni maliyɛn ma sɔn ma dɛ abla ko kunnafoniw cayara maa ti a cɛman ni a galoman dɔ donc ma se ka kunnafoni fɔ k'a ɲɛ quoi sinon vaccin nana yan mɔgɔ bɛ sera bana ye mais ka dɛsɛ ka vaccin kɛ fo vaccin bɛna a toli fu falaki Bakary ma hali Bakary ne ko Bakary an ka taa Bakary ma sɔn les échos wele e yɛrɛ taara kɛ ni Bakary taara an fila b'a kɛ de an fila de bɛ seli ka na yan ko an ka taa a ma sɔn ne ye delila de ɲini ko ni Bakary ma kɛ n t'a kɛ ne ye delila de ɲini i b'a fɔ diɲɛ ye fɛrɛ de yan ni mɔgɔw ko n ne ni Bakary ka taa Bakary ma sɔn ne fana ma taa ni Bakary sɔn ne bɛ taa ayiwa bɛɛ n'i ka fɛrɛ don donc si an b'a turu da Bakary de kun e ban sababu de sɔrɔ sisan voilà i y'a faamu les échos ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko Manakɔrɔ sanu bɔyɔrɔ ko in na ko Mali ye a minɛ di jamana yɛrɛ ka cakɛda dɔw ma n'o ye société nationale dɔ ye kɔni ka ɲi ko Bintu Goldu mɔgɔw diminen don a ko la ko wali k'a sɔrɔ cour suprême kɔni ye a jalati k'a fɔ ko ministre ye sariya min ta k'o ka ɲi cour suprême y'a fɔ a banna o k'a kɛra ka ɲɛ a fɔra a banna nka ko Bintu Goldu mɔgɔw y'a jira k'a fɔ k'u bɛna taa ni a ko ye arbitrage international n'o ye jalatigɛba minnu bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa ka a ko jalatigɛ ko an na taa an yɛrɛ lafasa yen nɔ ko kura y'a bila yen tubarikala wale ko sa baarabila ko hukumu kɔnɔna na ko comité syndical min bɛ adamadenw ka hakɛw ɲɛnabɔli ko fɔ n'o ye DRH SDS ye ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko tile naani baarabila dɔ k'u bɛna olu daminɛ a bila dan a ko Mali taabolo kura minnu kan ka ta jamana in kɔnɔ a ko sinsin kan ka kɛ minnu ɲɛnɛ kana kɛ an ka tariku ani an ka laadala ko kɔ a bila dan naam information jumɛn de b'a la n'i ye jun kunkolo b'a kan dɛ colonel Assimi Goïta Jado a bila dan ɲɛma yɛrɛ wa ɲɛma yɛrɛ Jado naam a jira k'a fɔ ko ani Macron cɛ n'a bɛ fɔlɔ ta mun na tɛmɛ sigi bɔ de
a bɛna photo ta a ka masque bɔ pour que an k'a ye ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni masque b'i la mɔgɔ t'i dɔn kosɛbɛ. Masque in don ale fɛ kɔrɔ b'a la Ablaye. Ayiwa d'accord. A bɛ n'a fɔ sisan ale min ye ɲɛmɔgɔ ye n'ale ye masque don. ayi n ko n'a bɛ photo ta a ka masque bɔ. o m'a fɔ a kana masque don parce que sisan a filɛ a masque kelen don n'i t'a dɔn i tɛ se k'a dɔn ale don. ayi ninnu fana caman ye cérémonie photo de y'a ni a bɛna bɔ sisan ka kuma ta lajɛrɛ kɛyɔrɔ la ni photo ninnu y'olu de Ablaye. ayiwa siɲɛ caman n'o tɛ n'a yɛrɛ ka photo dɔw bɛ yen nɔ minnu talen don minnu lawulen don a tali kama a bɛ masque bɔ. a bɛ masque bɔ. ayiwa nka ninnu bɛ n'a fɔ lajɛrɛkɛyɔrɔ photo talen de ni kunnafonidilaw fɛ. awɔ ko yala ko ani Makɔrɔ m'a fɛ ka ɲɔgɔn faamu dogo la wa. naamu. ko ɲininka ka ɲɔgɔn faamu o ye jumɛn dogo la o ye janfa ye dɛ. ayi a bɛ n'a fɔ sisan funu b'u ni ɲɔgɔn cɛ. n b'o dɔn. kabi mais o kana kɛ dogo ye n'a bɛ ka kɛ kɛnɛkɛnɛda de ye bɛɛ ka dɔn a sɛbɛn bɛ dɔn o la. o de ninnu kɛlen don k'o fɔ mais ne hakili la dogoba tɛ sabula kunbɛn min kɛra Makɔrɔ ka ciden minnu kunbɛn kɛra Kuluba o ma kɛ dugu la. ayiwa o fɔra a yɛrɛ fana kunnafoni dira maaw ma jaw bilara. naamu. o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko o tɛ dogo ye. ayiwa nka ninnu y'a jira k'a fɔ ko une réconciliation secrète. d'accord o t'a dugulama ye. ayiwa voilà olu y'o de fɔ. a jɛkumakun lama. nka a sɛbɛnnen don cogo min na an b'a fɔ ten. bamananw b'a fɔ a jɛkumakun lama. voilà o y'a sɛbɛn cogo min na an b'a fɔ ten tabarikala o de ko sa ko transition ko hukumu kɔnɔ Nsabi ko ale ye hakilila dɔw fɔ ale fɛ a tɛ se tɛmɛ tiɲɛba 4 min kan ale kɛlen don ka nɛ don kumaba dɔw fana ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye Dane. gafe mun tɔgɔ ye indépendant a ye mun sɛbɛn bi sɔgɔma da. ala jira k'a fɔ ko hali ka sɔrɔ waati tɛmɛnen ninnu na siran kɛlɛ kun don kosɛbɛ Ablaye k'a fɔ ko ni Mali kɛlɛbolo wɛrɛ bɛ wuli ka taa Kidal ko Banmanju y'a jira k'a fɔ bɛ bin u kan ka jan dɔw ɲɛ sira la ko an kɔni ka kɛlɛbolo tako sabanan n'o ye troisième compagnie o kɔni taara Kidal armée reconstituée n'o ye jɛkulu marifatigi minnu ye marifa bila ka na don armée la olu ni Mali minnu ma bɔ minnu tun b'a la ka kɔrɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ armée reconstituée ko olu ka kɛlɛbolo sabanan donna Kidal Ablaye Dane. o de ko sa min bɛ tali kɛ tɔgɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a la ka kɛ RAVEC hukumu kɔnɔna na ko baaraw ma se ka daminɛ Mali cercle caman na ka sababu kɛ lakanabaliya ani baara kan ka kɛ ni minɛn minnu ye olu ma yɔrɔ sɔrɔ ma se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ fan caman fɛ. o bɔlen ko sa min bɛ tali kɛ kalanko hukumu kɔnɔna na ni kiimɛliw kɛra ɲininkali minnu bɛ taa kɛ kalandenw na i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ ɲininkali ninnu bɛɛ b'u kalama fɔlɔ n'o ye fil de sujet ye ko tɔnsigi dɔ bɛ sen na sisan kalanko ɲɛmɔgɔsow fɛ walasa ka a ko kumabaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Ablaye Dane. Coupe du Mali finale hukumu kɔnɔna na ko binkan mɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ ko tiɲɛni min don kun ko k'a nɔ labila wa ko maa min ye jalatigɛ kɛ n'o ye arbitre ye ko k'a ɲaki. Sirabakan kasara hukumu kɔnɔna na Bamako Sikaso sira kan ko maa 90 sikɛra olu ma ko maa 1 bɛ yen nɔ ale ni tora a ko da fɛ Ablaye Dane. Le républicain a ye mun sɛbɛn. Dr Sukɛli Kokala Mayiga ni fanga ɲɛmaa dɔ kunungo ani kunnafonidilaw ka barolasigi senfɛ maison de la presse la a jira k'a fɔ ko latigɛ min ni a kan ka ta politiki ko siratigɛ n'o ye décision politique ye walasa ka se ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ kalata ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ organe unique organe indépendante ko kɔni latigɛw bɛɛ lajɛlen tara kaban sariyaw tara ko a baara bɛ kɛ. Ibrahima Sango y'a jira o lahala ni hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko ni a ma k'a fɔ ko kulu kelen bɛ sigi walasa ka se ka kalata ko ɲɛnabɔ ko a kan ka kɛ kalo 6 ka kɔn kalata yɛrɛ don ɲɛ Ablaye Dane. n'a y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ Mali tribune ta. Mali tribune y'a jira k'a fɔ ko commune rurale min bɛ wele ko si ko furu 92 de sirila o maire fɛ tile 1 Ablaye Dane. min tali kɛ lakɔli karamɔgɔw ka minnu bɛ sanfɛ kalanso kow kunna ko ko dɔw bɛ senna ni olu fura ma sɔrɔ joona u bɛ sɔn ka taa baara bila kuntagala jan na Ablaye Dane. min bɛ tali kɛ Mali politiko ko a b'a la ka ɲɛfɔ an ka gɛrɛw na kosɛbɛ Bamako yan nɔ ko maa caman t'a la ka se ka politiko yɛrɛ faamu kosɛbɛ jamana in kɔnɔ Ablaye. ko jamana ɲamakala ta nata ninnu na ko URD mako bɛ cɛbɔ kelen na nka ko maa 3 bɛ yen nɔ olu bɛɛ b'a fɛ ka kɛ URD ka cɛbɔ ye
So madana kuna fonteni kuma woni abla nan. Sigilan kelen ma sabati ben. Makacha. Na fula bi jo kreve. O jagwe. Ah, jagwe do. Sigilan kile. Ma saba. Aha. Kile ne bi sigida abla. Ayo. Nut no sigi nyanse nga. Akuma ya famuza. Ayo. No nu ekele. Oh. Kasi ngon kan ngoni ekele. O ekele de. Bamana Andre. Abla nan. Mba fo ni sogma ni kle. O bebe siga fo. Na fora ni sogma. Bamana ko nga ke ngon somo we. Ko obsigija. O chen. Ko ni amen kle. Ko nan sigran kre somo ko kangan kle ngon yo ko obsigime. O chen. Ko ni amen soufe ni chou. Ko chou e dibi ko chou e sutura ko tuma dola sigi ngon ya nga ngon sutura. Ko sutura kadala. Aywa donc mba fo bismillah. Abla o jaraye. Anga jamana ni wati bo wati la. Wati te kele. Ima ye kele ke chara san. Mogo ti ben. Be fara la. Hali du chira. Somo fla chira. Kulu chira. Jamana era chira. Yo ke jamana era kere fla. Oche. Aywa. Ko ka gele sisan. Mais démocratie de nana ni mbere. Mba fe ka sigi ko fe mbenge ka wati la parce que naw fara bi digi baksi la comme mbenge te ambi. Bon ba fo démocratie famu joju abla. Odo. Mbenge ka wati la. Ka soro Musa clé la. Musa ko Musa est dictateur mais Musa est fendo ke odu yan clé de. Mais depuis au baral drom engrais Benjamin Blay. O jume. O jume. Musa ko ni bi politique ke ni bi fanga nyini i ba fa politique ke ko Mali la kulu kelen drone be parti unique. IDPM. Niveau politique, Union démocratique du peuple malien, c'est pour le peuple malien, Moussa Côté. Il va faire un dola. Quoi, c'est la démocratie au sein du parti. Mais il n'y a pas de multipartisme. Il fait la faux. Il y a Kambo. Nini Talika Talibidi. Donc, ma crainte, non, demain, au bout de la partie là. Voilà. Donc, ni politique, ni IDPM là, ni politique là. Voilà. Donc ni ay ambi kele anti kontinela kele na hakita kele ambi na sama ka nyongon neni anti kulu kele na ambi kulu kele na hakila kange kele oche donc fo musa bina kulu kele ne be bu dola nu be fana jira ka munta wolu ta lisla o lis kele ne bita fana be voter o lis kele na machite che ni ko ni bale ba donc ni kare député ni bala ni kare mere ko ni halika siga lis kele o ko ni to saraka dola do ko ni halika siga ikare député o Italie. Voilà. Ni dogo togo dora fara ka meri fane ay taisigi ida bike parce que be campagne talo. Campagne bala me be voter de liside. Bon musa ko ni de mise chifin fana ko chifin fana kuluti chaade comme si sande. Ko mogo me chifin kulu kene UNGM Union nationale des jeunes du Mali. Chifin. Il va faire que chifin ke ya baraka ko do kulula ki kambo. Ibo do kulula ni to kulula yi mangandi bole. So. Kulu kelen. Bon, ni muso fana, ni ba fe do tona, il va faire que kuma ki kambo ki yeredon, ki hakilina fo, ibido INFM le da, Union nationale des femmes du Mali. O kelen de Mali beka, ta mo fo kidal. Ni bala avec les sections. Ni tala ibito ikaso. Ibito ikaso ibidamne. Voilà, tu kuma roti bolo, kulu roti bolo bidola. Ya mangam be kana kulu roti be, kulu kere flaw sabade mangam wili. Donc mangam wili wala. Whatever. Bon, Ali Islameni a mabafolo. Ali barakela yentem kelen tumbe. ACSTM, ACDTM, ACD ni barakela dri botona. Ni to tona biere. Ni Sénégal ko na. Ibita yendena. Union nationale de travail du Mali. O kelen tumbe ya. Domina Moussa bin Abi, o yere de Abi parce que lu ko bon antita grève la foi gabi. Ambe kulu kelen be ko anti barake. Fanga bana. C'est dans un ato cadre. Sinon au lieu de kulu takeo. Yenteme de ko avec Bakari. Kulu kelen Mali barakela be ko andi barake fo nyema kata okoni no coup d'état dio voilà coup d'état civil bon après akoni islamé fana kulu chamon beja ne Bokar Digne de ne André Digne ne Ablaye Digne wotala de kele ni bi bolo fara ka so ika misiri la mais Mali togola bi ambido la association malienne pour l'unité et le progrès de l'islam ammi pi o kelen de be islami bidala ika bolo fara ibo kono nu ya mu fo ibo taw da badama jena ako akunga fari nga ni mal de minana de sizable voilà parce que kuma do ni fo ma jagoya
mali kuna ka gɛlɛn n'i ye silamɛ fana décret de bɔra juma misiri kelen bɔ ko belebeleba nin bɛɛ la misiriba nin i bɛ badila bogo i bɛ yɔrɔ min na bɛɛ bɛ misiriba sɛgɛrɛ musa yɛrɛ juma a bɛ taa seli bɛɛ bɛna seli n'aw selila a bɛ taa so maintenant don tɔ a bɛ se ka seli ka kina mais juma misiriba fo misa bɛ na o ladama wuli sisan jama ka ca o ma dabila o waati fana jama bɛ mais bɛɛ bɛna misiriba la a laban ye jumɛn mairie kelen de bɛ tun bɛ Bamakɔ mairiba ni aw ka furu kɛ 100 ye tile kɔnɔ aw bɛɛ bɛ taa mairiba la aw bɛ taa feere a bɛ taa ran kɛ aw b'a signé mardi aw bɛ n'aw ka papier minɛ kɛlɛ t'a la woyo t'a la Mali tun filɛ nin ye dɛ basigi tun bɛ waati nin parce que tun bɛ ye kɛlɛ mais sisan a bɛɛ cira Baksu y'a bɛɛ ci an bolo k'o kɛra yɛrɛ nafa ɲini de y'a bila yen n'o donna ko la sisan n'an donna kulu la ni ne ye mɛn bɛn dɔrɔn n bɛ n fosi ne yɛrɛ bɛ kulu sigi i bɛ taa kulu sigi voilà kanbɛ tabarakala ala ka dɔn wɛrɛ yira amina yarabi